alisilamɛw k'a kɔn bi ɲɛ an filɛ kasara min kɔnɔ n'o ye farigan in ye n'o ye virus bana ye ne ye nin fɔ diɲɛ bɛɛ ye ka kɔn kalo 6 ɲɛ n ye sarakatiw fɔ dɔw y'a bɔ ala nana sugo danna sugo ye tiɲɛ de ye wulibali don ni sugo tɛ tiɲɛ ye Ibrahima ka laaya faga an t'a kɛ sugo ye tiɲɛ ye Nabila Yusufu y'o tiɲɛ tigiya sugo yirala n na ko bɛɛ ka saraka bɔ ko kasara bɛ nana diɲɛ kama anw fa jamana de ye Mali ye n y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye maaw y'u seko kɛ ala nana ka na sugo wɛrɛ danna sugo in ye jumɛn ye ala nana ka na suran barikama dɔ jira na o ye sura jumɛn ye suratul ikhlasi n'o ye kul huwallahu ye ala nana k'a jira na maa min kɛra silamɛ ye maa min kɛra alabatobaga ye n y'a fɔ ye n ko a dilanlen bɛ ne yɛrɛ bolo n da sera kuma in ma ka ye maaw yɔrɔ ka jan daw tugulen no maaw ye n bɛna fu de di maaw ma bɛɛ k'a k'i kɛ yɔrɔ la suratul ikhlasi kuluhu 35 de bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen direction ye kul huwallahu ye n'i y'a mɛn hamu sagako hamu kalaw hamu bayirati yasu a bɛ bɔ kul huwallahu de la maa min na ni kafiriw wulila alakira nɔfɛ k'a fɔ Muhamadu anw ka alaw filɛ Balan filɛ Unsa filɛ Yahuzan filɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ anw bolo o tuma ka ala ye jumɛn u y'u ka alaw fɔ ka ala caman fɔ o kɛlen tuma min alakira Muhamadu sigilen tora u bolo kɔnɔ fili kɔnɔ ala ye wayo jigin alakira kan a ko kul Muhamadu a f'u ye huwallahu ne ala ahadun ne ye kelen de Allahu ne ala samadu ne ye sɛmɛni masa ye lamu yalen di wala min y'u ladi ne ala min ma furu kɛ jango ka den wolo wala min yakula kufuwan ahadun ne ala ma bɔ fɛn ma bɔ ne ala fɛ ne kuranɛ haya min filɛ ala nana ka nin sura in k'a jira na ni maa min y'a kɛ i b'i yɛrɛ ye n'i y'a kɛ i ni yɛrɛ lakana k'i ka denbaya lakana n y'a fɔ ye n ko n y'a kɛ cɛncɛn la a bɛ n bolo i bi cɛncɛn ɲini a kɛra cɛncɛn sugu o sugu ye i bi seli golo i ka tapi da ka cɛncɛn to i ka tapi ɲɛfɛ k'i jɔ golo kɔnɔ seliji minɛlen kɔfɛ n'i ko Allahu akbar i bɛ awa bisimilahi rahmani kala k'o ba siɲɛ 1 kul huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu siɲɛ 11 i jɔlen i bɛ jigi ka t'i ten na dugukolo la n'i ye urukuyi kɛ ka t'i ten na dugukolo la n'i wulila tugun n'i ye fatuya kala tugun i bɛ k'o kala k'o ba kulu alaw siɲɛ 11 i b'o da o kan n'i taara urukuyi la ka wuli ka t'i seli n'i ye tahiya kɛ i bɛ salamu aleykum bila o salamu aleykum bilalen kɔ i sigilen i bɛ kulu alaw siɲɛ 11 wurudi n'i tilar'o la cɛncɛn min b'i ɲɛfɛ n'i y'a wurudi i bɛ dugawu kala k'i kofɔ ala yan'i ka denbaya cɛncɛn min b'i ɲɛfɛ i bɛ cɛncɛn in jɛ i b'a tila i balimaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a tila k'a kɛ ji la n'i y'i ko n'a ye farigan in n'a bɛ maa min na ne bɛ min fɔ aw ye ne kan tɛ u ma mɛ o fura bɛ ala fana bolo mɛ ni a kɛra du o du kɔnɔ maa o maa ko la n'a ye bana in tɛ don i ka tuguni a kɛra du o du kɔnɔ ala y'o du kisi maa o maa kora n'a ye ala y'i kisi n y'a d'a ma a bɛɛ k'a sigiyɔrɔw la Seko Amadu Sidibe n b'a fo k'a barika da maalifiya ye sababu de ye wa dɔnni ye diɲɛ jɔ wa dɔnni bi diɲɛ wuli san finna k'a na dɔnni ɲɔkisɛ bilara dugukolo la a falenna dɔnni min bɛ hadamaden la o ye ala mana min yira i la sugo la a ye barika don sugo la dɛ sugo tɛ tulon ye dɛ nin kun bɛ Seko Amadu fɛ ka nin fɔ aw ye n bɛ dugawu kɛ ala ka bana ban maa minnu bɛ na nin kɛ nin ye sababu ɲuman de dilen aw ma ala kama a ye dugawu kɛ Seko Amadu ye a bɛɛ k'a sigiyɔrɔw la maa o maa ye nin k'i sigiyɔrɔ la bana in tɛ don i ka kabila kɔnɔ maa o maa y'i ko n'a ye bana in tɛ don i ka kabila kɔnɔ اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ka Mali kisi, Ala ka diɲɛ kisi, Ala ka Mali kisi, Ala ka diɲɛ tanga, Ala ka Mali tanga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ajruka Allah.